المكية 6 آية. Nin ye kuranɛ suran 114nan ye, 21nan don jigili la, aya wɔɔrɔ dɔn, kelema 20, harafu 80. Bisimilahi rahmani lamini k'a fɔ ne bɛ n sinsin ni danfɛn ni adamadenw ma ye, adamadenw dabɔ lamuniba ani daliba o denmisɛnw ye, maliki nasi ani adamadenw maraliba, o ye cɛkɔrɔbaw ye, a kuma na kamalenw ye, denmisɛn kɔrɔbalenw ye, ilahi nas ani cɛkɔrɔbaw berebereba ka bato ka bɔ waswaseliba ka juguman ma, n'o ye ɲɔrɔnba, a b'i don ɲɔgɔn na komi n'a fɔ n'i ma i ntumu, n'i bolo magala dɔrɔn a bɛ sin k'i don ɲɔgɔn na ten, o de ye khanasi min bɛ a tɔgɔ bamanankan ka sɔrɔ ɲɔgɔn na kɔni, min bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn na donkanbɔba naam, o min n'a bɛ waswasali kɛ mɔgɔw disiw la, kabini jinɛw la ani adamadenw. La ilaha illallah, allahu akbar, walillahil hamdu. Nin ye kuranɛ suran fɔlɔ ye. Aya suran duurunan don jiginni na, aya 7 don, kelema 29, harafu 139. Bisimilahi rahmani rahim. N y'an sinsin n'Ala tɔgɔ ye, hinɛ labɛnnen masa don, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa don. Tanu bɛ Ala ye, danfɛnw dabaa don, hinɛ labɛnnen masa don, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa don. Barajili don ka faama de Ala ye, an b'i kelen de bato, an bɛ dɛmɛ ɲini i kelen de fɛ, i k'an kanda siratigɛ kan min tilennen don. Maaw ko siratigɛ de ko don, n'i ye nɛɛmali kɛ o tigilamɔgɔw kan, dimi kɔrɔ tana y'u ye wala filibantiw. Naam.